foli be awi fawsi yoro la amnu mi kala je mali kono mali koka ayo bismillah bi mali kuna funika ba mana kuna funya okineka funi damne la mi wakati mina ko sa forum international de la diaspora alibe sina mi klib lana fumi kunungo yi centre international de conférence be mako konnala mi kene ka nga jamana diaspora mawye ayira kafo ko femi investissement ko problème bare be oluka ka amasoro ni ko kube investissement ke jamana konnala utake ubado ndami utado ubado ndami fe wa akagelen fana ko sika investissement fe ko akana fadi ko kuma te jamana ka sika atonobo kasangani o hamina ko era daira li anga jamana nyema general darmi asimi goita kunungo juma jwe kalo klita ani cheki ali diaspora ma obisimila kuloba pale konnala kenemika aye ayirula kugo hakilatike obiseka unyatuku ka investissement ke jamana konnala wa be do danymo fe wa abe tono bawdi mina anga jamana biseka on na fa osoro chugo yamina ansongo ka olu feino akuna foni o koni kun charila ka foko abita doko kun kilimbo yanko la feminyi uga erizo kun tega son mina asababu bora pan technique do ere o konina akuna foni akon dira ko kabini jouer kalo klita ani kile femme ka don ka fo o erizo bela jaralon koni glana tukuni kure mi koni kala finye boda baye dudu yere konima ali biam to koran fa fela kuna fonia olu konna la ameto gawka olu feno femiye wikaro gawo legim suguni oyi anafe kene fere sugbe mina kunyere la ka foko sugbe na yelema kabini juin kalo temeni o yelema lu baraw sera ka ke ka sangani kunu na shini alamusa ye juin kalo klita ani bolo vla mi yere koni na marabolo nyema be akeneka wuli yere kunte do wore wala sa suku koro mi se ga glan kanya chuko ya mina ula ona segi kana uga fere ko uga suku koro kondala kunafunia kolon koni charila kosofe kunafundi sirofe ani bolo sirofe kuniye atagalaje ko abeta malien jeune ni o shifina kai koni ya da kemeke misarala ko biolon flan ko o bela jarlen koni nyana minima fen tabagai kasanga nini kunafunia kolon kelika kafanga soro ore kama femi anga jamana office central de stupéfiant ale koni boraka la clinique koni ke kuma kam na mina ayira ka foko o kuma te chienye ko family de masoro kunafunia konna la ko ayira la ka foko niye alaje mamunu yera koni minena ka sabu koni ke nyana minima fen tali ye ko o mawkoni oluda kemeke mesarala ko biolon vla o shidibe ata santan duru kata bla sambinani ani duru la muga ani duru ko oluye musula kawye ko to duru oye shijela kawye ni oye makorobawye ko kunafunia nanani chogo ya ndilanga ama famu adito la kono te ko atina foko malien jeune ko ni uta ko kemeke mesarala ko biolon vla be nyana minima fen tamai ame wakati mina iko sisa anga jamana konna la femi rencontre stratégique bado koni sigleno sinka mi mina ke klesa ba konna la mi sinfe Burkina Faso jamana Mali ani Niger jamana olu koni femi a ministre so munu nyashine ndo sirako konyoma olu bisiga kumala mi kunte do were u koni mina fere de koni ke wala sa femi aye sisira boli olu koni misega noya bolma fentiku yere koni matugo mina ani dugu tagala wala sa ni dugu saba don ka bobe sega noya chugo ya mina Femi diplôme d'état-major des forces de sécurité olu koni ka promotion flala mawira koni bola promotion flala mo komi koni kumita officier bisaba ani nanina munu yere koni na officier bisaba o koni kuyi anga jamana de officier fla olu bora Burkina Faso officier fla wore olu bora Niger jamana konna la alaje ba koni kera kunungo juma juillet kalo klita ani sheki école de gendarmerie chef d'escadron bala koni la falaje ka olu koni feni do kene mika anga jamana marabolo nyama chama kumeno mi yere la kere la anga jamana ministre national la kana kumani o ministre de la sécurité de la protection civile général de division Daoud Ali Mohamedine ale kumbe kene ka fukata se ayere ka marabolo ma chama ani anga jamana nyama chama anga jamana nyema general d'armée Assimi Goïta ka sangani kunungo jumen juillet kalo klita ani cheki kuluba pale konnala ale koni ASECNA directeur général obisimnani ASECNA ou agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique et à Madagascar ni oye Prosper
Zogo Minto o ale o bisimila sigi kunte do wɛrɛ ye kada ka ASECNA yɛrɛ ale invitera an ka jamana minisiriso min sino bolimafɛn ko mani o ye ministre des transports et des infrastructures madame Dambele Madina Sisoko min yɛrɛ kɔni senfɛ a kɛra i ka dɔn ka fɔ u ka comité de gestion d'activité aéronautique nationale du Mali olu ka comité ta ko 42 o kɔni senfɛ sigi kun tɛ dɔ wɛrɛ walasa u bɛ se ka masala cogoya min na ASECNA ani an ka jamana minisiriso min sino bolimafɛn ko olu ko ɲɔgɔn u bɛ se ka baara minnu boloda u ni ɲɔgɔn cɛ ani an ka jamana ɲɛmaa a ka se ka a ka fɛn min a ka ladilikanw yɛrɛ kɔni di baaraw ta cogo ɲuman ani u bɛ se ka boloda ɲɔgɔnmaw kɛ cogo min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Madagascar jamana o kɔnɔna la Madagascar kaw fɛ yen nɔ sifina ka cɛ dɔ min si bɛ san 24 bɔɲa ko la fɛn min ye Madagascar cour criminel ye ale kɔni condamné min na ale kɔni castré la wa o tɛna kɛ a banni a bɛna wajibiya k'a ka ɲɛnamaya tɔ kɔni kɛ baarafinkɛ la o sababu ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ni sifina ka min si bɛ san 24 a ye binkani wale de ta ka ɲɛsin muso la ka dɔ ma min si bɛ san 6 bɔɲa ko denmisɛnnin fitinin wa o ma kɛ a banni kuma min a ye nin waleya kolon in kɔni kɛ nin den fitinin na tila k'a laɲini ko a bɛ den fitinin yɛrɛ de kɔni faga waleya in kɛra Antananarivo marabolo o kɔnɔna la kuma min a ye o kɛ ni wulikajɔw kɛra ka enquête kɛ tigɛ kɛra la kiiriw tigɛlen kɔfɛ a kɔni yirala ka fɔ fɛn min ye Madagascar cour criminel kɔni fɛ ko a bɛ castré wa a castré la wa a b'a ka ɲɛnamaya tɔ kɔni kɛ i ka dɔn ka fɔ jagoya baarafin yɛrɛ kɔnɔna jamana o ye fɛn min ye castreli o kɔni farala Madagascar jamana yɛrɛ kɔni ka sariyaw kan ni kɔni ye nin waleya kunta in kɛ ni o ye viol ye kabini février kalo tɛmɛnen na min yɛrɛ kɔni bɛ ka appliquer kabini o wagati fo ka se sama kabini février 2024 fo sisan ka kunnafoniyaw kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ bina k'u ka FC Barcelone olu ka fɛn min ye dolanci laban ni o ye Lamine Yamal ye ka sanga ni a ka jadɔw publieli ye a ka bɔlɔsira sanfɛ a ye a yira k'a fɔ ale ka numéro kura o de kɔni ye 10 ye fɛn min ye Lamine Yamal kabini saison kura nata ale kɔni bɛna maillot min don numéro 10 de kɔni bɛna ka a kan a ye ni kunnafoniya in kɔni cari bɔlɔsiraw sanfɛla fɛ ni video dɔ kɔni a yɛrɛ ye min publier aminu tun bɛ k'an lajɛ ni wagati in na Mali kunnafoni bɔlɔsiraw fɛ ni kunnafoniya damadamaw de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛliko ɲuman na Ala ka dɔgɔ furacɛ timɛ ko ɲuman di